Maninka. Naamu. I ni sɔgɔma. N tɛna l'o di bo. Kana n fo kɔ. Ile ma bɔ ka ne fo bon kɔnɔ sisan nɔ. Maninka, tile de kɔrɔ talen don. Aa, tile b'a kɔrɔ ta, i y'a fɛlɛ n ye tile minɛ k'a jɔ a nɔ rɔ. Ba ile t'a fɛ tile ka bɔ. Mun Ko kɛ? n bɛ fɛ ka taa sugu de la. Ɔ, n'i ile y'a fɛ ka taa sugu la, wa sugu la kɛ. Ba sen min y'i kɔrɔ o tɛ se wala n'i ye sugu la. A bɛ se. Ɔ, i y'a fɛ n ye n ta le bɔ ka d'i ma, i ye wa n'o di. Bon, n kana na n tɔgɔ sɔrɔ i da. Dépense ko dépense. Oh, hali i b'a fɔ trois pensées. Hali trois pensées k'i diya o fɔ, n'o yɛrɛ m'i diya a fɔ quatre pensées. N t'i la mɔrɔnkoloya la. I b'a dépense ko fɔ n ɲɛna, i b'a fɔ n ɲɛna n'i ma kojugu k'i la i y'a faamu to. Mɔrɔnkolon. A fɔ ma o kɔ. Mɔrɔ. A jɔlen n'a ɲɛba. Kabako. Ne ta kɛra baara ye cɛ ko la dɛ. I ni kumakan duman tɛ, i ni wari tɛ, foyi foyi. Nasɔngɔ ko kuma tɛ se ka fɔ a ɲɛna. Hali denmisɛnninw ka ekɔli ta o kuma tɛ se ka fɔ a ɲɛna. Hali i bɛ ji wari ka malo san ka kɛ seri ye ka di denmisɛnninw ma, o kuma tɛ se ka fɔ maninka ye bilen. O yɛrɛ ta la dɛ, a n'a pɛrɛn-pɛrɛnni, a pɛrɛn-pɛrɛnni dun, ni ne ma ko dɔ kɛ, ni ne ma dɔ kɛ n yɛrɛ ye, fɛn maninka bɛ ne bugɔ yan, nin laban bɛ ne bugɔ ni ne ma ko dɔ kɛ n yɛrɛ ye. An tile karamɔgɔ. Nba. Somɔgɔw. Sɔrɔ se. Nba. Karamɔgɔ, ne yɛrɛ tun bɛ ka t'e fɛ yen o. Ɔ, an tɛ segin ka taa so? Ayi, a ka ɲi, komi kuma jan tɛ. Awɔ. N bɛ se ka n den ka f'i ɲɛna. Ah, alhamdulilayi. Ɔ, baasi tɛ. Ne ni i denkɛ cɛla de don. Awɔ. A kun ka di n ye i ka taga kuma a fɛ dɔɔnin. Parce que i denkɛ bilama, hali ne tɛ se ka kuma fitinin fɔ a ye. N'i ye ɲuman fɔ kara, n'i ye juguman fɔ kara, n tɛ se ka nasɔngɔ ko fɔ, n tɛ se ka denmisɛnninw ka hali ekɔli la taga wari ko fɔ. A kun ka di ne ye i kun ka taga kuma a fɛ dɔɔnin. O tɛ baasi ye, n buramuso. Ni Ala sɔnna a ma, komi n yɛrɛ tun bɛ ka taa misiri la, yanni seli waati cɛ n bɛ tɛmɛ du kɔnɔna fɛ, n bɛ taa kuma a fɛ. N'Ala sɔnna a ma. Ɔ karamɔgɔ, i ka taa kuma a fɛ, nka a ka di ne ye i ka kuma a fɛ ni nɔgɔya ye, barisa ne tɛ fɛ ne n'i denkɛ ka furu ka dabila, mais n kɔni bɛ fɛ i ka kuma a fɛ a ka se ka a jogo lajɛ ka ɲɛsin ne ma dɔɔnin, mais i ka kuma a fɛ barisa mɔgɔ min don i b'a dɔn a dusu ka bon, a dusu kana bɔ k'a fɔ ko k'a dabila. Ayi, an ka to tan n buramuso, ni Ala sɔnna a ma, an ye karamɔgɔ minnu ye, a fɔcogo bɛ n kɔnɔ, a fɔcogo ɲuman n b'a fɔ ten n'Ala sɔnna a ma. Kana ɲinɛ k'a fɔ dɔɔnin. Ayi, n'Ala sɔnna a ma, an ka to tan. Ni n sera, n bɛ tɛmɛ ka taa yen sisan sisan yɛrɛ, n bɛ taa yen sisan. Komi seli waati ma se dɔɔnin. Awɔ, n bɛ tɛmɛ yen fɛ n'Ala sɔnna a ma. I ni baraji. Awɔ. Ala. Mets les chaises là. Maninka bɛ di? Ah, Nuru, a ye fisa. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen nɔ. Maninka, est ce que i b'a kalama ni dusu tɔɔrɔlenba don i maninka kɔ? Ee. Ne ko e bɛ se ka nin ta ka muso sɛgɛrɛ cogo di? Muso min b'i ka so kɔnɔ, a bɛɛ ka den wolo i ye. I bɛ tila ka taa nin walejuguya in ta ka taa o muso sɛgɛrɛ. Nuru le an ma ɲɔgɔn ɲɛ ye fɔlɔ. Ile ko ko mun ye mun kɛ tuguni? Kɛ Hali Ala ma taa nasɔngɔ, e bɛ se ka nasɔngɔ ka ban ka nasɔngɔ di muso ma cogo di maninka? Denninw b'a bolo, o dɔw bɛ balo cogo di? Salamu aleykum. Cɔ cɔ cɔ. Nin yɛrɛ de ye ne karamɔgɔ nakun ye. Karamɔgɔ, i lɔba n ye sɛsi d'i ma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Maninka. Naamu. N buramuso bɔra an fɛ yen. A ye kuma caman fɔ. N bɛ min f'i ye. Musow kalifala an na de. K'an ka hinɛ u la. An ka jɔnw tɛ. Hali Ala ma taa nasɔngɔ. E tɛ se k'o di n buramuso ma. Karamɔgɔ, i nakun diyalen n ye, n miirila kuma faamuya. Mais i fana y'a bila i kunna ne ma muso kɛ n na jɔn di. N y'a kan ka minɛ le i n'a fɔ n ka muso. Bon, ile tɛ se foyi changer la ne la kɔrɔ. N y'o le fɔli ɲɛna, i y'o to i kunkolo rɔ. O ye tiɲɛ ye. Maninka, a fɔra ko mɔgɔ kelen o kelen bɛɛ y'i ka dutigi ye, cɛ kelen o kelen y'i ka gatigi ye. O ye tiɲɛ ye. Mais n bɛ na min f'i ye, ne ka kuma tɛ. O sɛbɛnnen de don k'a ci an kuntigi ma. Sallallahu alaihi wa sallam. Ale de ko an ma, muso, i ka siyɔrɔ di a ma, k'a ladumuni, n'a banana k'a furakɛ, k'i hakili to a ka ɲɛnɛmaya la. E tɛ se ka se k'o wuli dɛ. Maninka lamɛn fɔlɔ. A y'a lɔ ba, a y'a lɔ, a ye k'an lamɛn. I le min filɛ, depuis ne muso dɔnnen fɛ yan don min na, k'a ta o don na k'a ma ka n'a bila bi la, i delila ka dɔrɔmɛ kelen d'i ma ko n y'a di muso ma. N muso delila ka bɔ yan nɔ ka wuli deli wari la k'i ka wari d'a ma ko fɛn dɔ nege y'a la k'a m'o sɔrɔ. A delila ka si kɛnɛ ma. Ɔ, i la y'a fɛ ka mun wɛrɛ fɔ ne ɲɛna? Maninka, i kɛlen don k'i muso tɔɲɔ. N y'a tɔɲɔ mun na? Ɔ, n'i y'a ye kuma sera ne ma bi, a gɛlɛyala de, a kalayala de, o de y'a se ne ma. Karamɔgɔ, ne bɛ se k'o seereya. Maninka ye n teri de ye. N b'a dɔn kojugu, n b'a muso dɔn. Ni Awa bɔlen ni du kuma ye du in kɔnɔ yan, a gɛlɛyara de. O muso na sugu tɛ. Wa maninka, fo e k'a dɔn k'a fɔ muso ye sɛfan de ye. N'i m'a minɛ ka ɲɛ, n'a bɛ na, a bɛ ci de. Aw filɛ nin ye, aw si tɛ muso dɔn. I k'a lɔn si ye fɛn dɔ ye, Ala di si di mɔgɔ dɔ ma k'a sɔrɔ a ma hakiliba d'i ma. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ muso dɔn, n'i hinɛlen muso yɛrɛ la ka se ɲɛ dɔ ma, a di funu ka bila ile yɛrɛ de fɔlɔ la. Ne ye fɛn o fɛn kɛla muso ye, n y'a kɛla le sisan an di ɲɔgɔn faamuya pour que an ye wa ɲɔgɔn bolo fo ka taa sa ɲɔgɔn bolo. Maninka, mais ni k'a rɔ diya ɲɛ dɔ ma, ni Ala don dɔ b'a se, a di daji tun kan. Ni nin de kɛra i ka muso minɛ cogo ye, ni nin de kɛra i ka muso minɛ cogo ye, n'i sara, e su tɛ se lahara yɛrɛ. Aa, a di n'a fɔ ile le ye baara lahara jɔ k'a bila yen nɔ kodi. Ɛɛ, ma la i lɔba n lɔba i ye n lamɛn. I ma lahara jɔ, i la foyi tɛ lahara ko la, i ta tɛ alijinɛ di, wa i ta tɛ jahalimɛ di. Wa karamɔgɔ, i la nafi a kana na kɛ n bara. Maninka, i m'a faamu. Ɛɛ, Maninka. Maninka, n b'i deli Ala kama, i ka yafa n ma. A kɛ an denninw kama, den de bɛ ne cɛ. Maninka filɛ. N'i ye ninnu da don kuma na, ko wɛrɛ tɛ. N fɛ i ni ne cɛ ka ɲɛ de. Ɛɛ, Maninka, hali ne yɛrɛ karamɔgɔ min filɛ, ne muso tɛ nin kɛ ne ye. Nin diɲɛ laban in na, i bɛ nin ɲɔgɔnna muso de sɔrɔ. Awa, sigi. Allahu akbar, a filɛ dɛ. Karamɔgɔ Nuru, n ye fɛn o fɛn fɔ a ye ma, n y'a kɛ, a y'a kɛ Ala ye, a ye ka yafa n ma. An yafara Maninka. Adamadenya le bɛɛ ni hakili le. A ye bara hakili sɔn, a ye bara ji kɛ hakili kɔrɔ sisan nɔ k'a falen. Awa, a kɛ Ala ye, i fana ka yafa n ma. N bara min k'i la k'a daminɛ bi ma fo ka taa fɔ h'an ye sa don min na, n tɛna a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ o kɔ, wa n tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan. Ala ka n'i sigi a kan. A kɛ Ala ye, i ye yafa n ma. A ye fana, a y'a kɛ Ala ye, a ye ka yafa n ma. Anw yafara koyi, anw b'a dɔn k'i hakili cilen don, sinon anw yafara i ma a mɛnna. Ɛɛ, Maninka. Naamu. N bɛ min f'i ye, i hakili to i muso in na. Ala sɔnna. Diɲɛ laban tile, ni ɲɔgɔn muso, ee ayi, an karamɔgɔw bɛ furu siri la su ani tile. A ka dɔgɔ i ka nin ɲɔgɔn ye dɛ. Nka an bɛ dugawu de kɛ. Ala k'aw kan bɛn, Ala k'aw kulufa, Ala kana aw ba fa, Ala ka den k'aw tiɲɛ ye. Minnu bɛ Ala ka barika don u la, min bɛ nalen Ala ka barika don u la, an bɛ sira ɲini fɔlɔ Maninka. Ee karamɔgɔ, e ko ne ni e tɛ sira kɛ kelen ye. An ka sira kɛ kelen ye. N'Ala sɔnna a ma. Ala kana sigi ni kuma ɲɔgɔn wɛrɛ kunna bilen. I hakili cilen ka to yan. Awa, i k'a lɔn dunan tɛ ye hakili le di. Mɔgɔ i ye Ala le deli la, i b'a kɛ muso min sɔrɔ la, hakili ye k'a la sa a d'i bila sira kan. O tɛmɛnen kɔ, Ala bara n yɛrɛ sɔn teriw la, teri minnu ye n fɛ, o di hakili, o di hakilina ɲumanw di ma san di baara kɛ n'o ye. N bara fɛn o fɛn k'i la, n y'a ɲini i fɛ, i y'a kɛ Ala ye, ani den min y'an bolo, i y'a k'olu kama, i ye yafa n ma. Ne yafara i ma. A ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ bilen. I yɛrɛ fana ka yafa n ma furu ɲɔgɔnya la. Foyi tɛ kuma ɲɔgɔnya bɔ. N'an bɛ kuma ɲɔgɔn ye, a tɛ se nin bɛɛ ma. I fana ka yafa n ma. N yafalen. Ala l'o de, ni n dɔɔnin da so kɔnɔ fɔlɔ. Komi n sɛgɛnnen dugu kɔnɔna la. Awa, nin diyalen n ye dɛ. N'Ala k'i sɔn, an bɔra ɲɔgɔn ye. Ne ka taa sugu la.